Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na, tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo, o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de don. Sɛbɛnwari 4,400,000 ani 100,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛnwari 4,400,000 ani 100,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper de don i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ninkanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi ye araba ye mais kalo tile 17 san 2023 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira fɛ Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na kunnafoni min na b'aw sigi k'a ma kɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se juma ma Mali kunnafoni.net ale jabaranin sanfɛ ni y'o waati seli a y'aw bisimila. Fundamnala bi an ka ministre ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ye ka kɛ ni an ka jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goyita ye ale ka yamaruya kɔnɔna la fɛn min ye an ka ministre ɲɛma ye sa ale kɔni ye i kunda Amdalaye Kaburudon kan ni ka taa laada ka o lakile an ka jamana ɲɛma kɔrɔ n'o ye Modibo Keyita ye ale ka taɲali san yɛlɛma ɲɛnajɛw olu kɔnɔna la a taara ni ka taga fɛn min ye yirifura ka to o bila a kaburu o kunna dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ an ka nin jamana ɲɛma kɔrɔ n'o ye Modibo Keyita ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kɔni ka kunkɔrɔta maa don ka sababuya kɛ a ye jamana ye ni k'a ta k'a da a disi la fo ka taa se a ka taɲani ma wagati min na ministre ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ye a y'a ɲini maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka i bolo di ɲɔgɔn ma. To dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna la hali sisan nɔ mais kalo tile 15 tɛmɛnin na a ye kunnafonidilaw ni ka olu wele kunnafonidilaw wele kun ye fɛn min sa o de ye sariya sun falenni ko kuma min ni ale bɛ sen na a y'u wele ni ka ɲɛfɔli kɛ u ye o kɔnɔna la sa a y'i da don kuma la kuma min ni fɛn min ye mission onusienne n'o ye ONU maaw ye sa olu ye sɛbɛnfura min ni ka a bɔ ka ɲangili ta kan anw ka finitigilakaw olu sɛgɛrɛ ka sababu kɛ k'u ye dankari bunahadamadenya hakɛya dɔw olu la dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ ko wagati min na fɛn min ye karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw ye u bɛ dankari anw ka finitigilakaw ka hadamadenya la waati min na n'o ye Agilɔkɔ dugu ye ka taa se Ndelima na ale ni Sobanda ma ko yala onusienne maaw olu tun bɛ fan jumɛn fɛ yala munna u ma sɛbɛnfura ni ka o bɔ ka nin ko ninnu ni ka ale bɛɛ lajɛlen kɔ o de la sa dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ ko karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw ye dankari anw ka maa minnu na ko munna ONU maaw olu ma kuma a tilala k'a laɲini jamanadenw fɛ ko nin ko in bɛ sen na sa ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye ni ka i bolo di ɲɔgɔn ma. Ni wagati na kurantigɛ banbali ale kɔni bɛ an ka jamana o kɔnɔna la min ni a kelen don ka bɛɛ lajɛlen dusukun ni ka o kamikami a kelen don sababu ye fana ni ka baaraw ni ka olu jɔ ni wagati na bɛɛ lajɛlen kɔni kelen don ka i ka nisɔngoya ni ka o yira o kɛra sababu yɛrɛ sa fɛn min ye ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kuranko kɔɲɔw ma maaw y'a laɲini ko ale yɛrɛ kɔni ka baara bila ni wagati in na.
ka gawkaw ulu fe no kurantige ale hukumu konna do ali sisano me kalo kileta ani duru temene femye gawo shifina kaw ye faranyo kan je kulu kata se fintigi gansa mawo uluma ulu fana bora nika ukanisongo ya ka o yira ka sobe ke kurantige bamalmi ni abe ulu dala ulu yera ka fola saka be sanfla bobi kuran yera tika basigi ulu ka dugu o konna la kuran ka basigi balia abe ka dandigi ke ulu ka soro sirawla fokata se lakana balia mini abe uka abe seka o bela jele nika o yakubaya o de ato ubora nika ukanisongo ya ka o yira Malien den welele no ninga ta kala filike juin kalo kletan ani shegi na tay na samba flani mwa ani sabania a chien fola ye sambi saba o kofe mauka wele kata referendum nika oke kala fili yere bina boli femi kasa o de sare sun falini ko kuma meni alebe sena mauka ta ninga ta uka haklina nika o yira na kadi sare sun ale ka fali ibeta o yira na madi ye fana ibeta ninga to go yira ankan ke me kalo ale temenena nga mamunu ye akola bemba ye ulu kontuma labe ni wakati na bara bela jene sigira sinka Ametanga kasobon o konona la sa no ye anga faba kasobon konna colonel Adama Gindo ale na ka chedo ulu koni mbeka la koloshiliba neka oke kasobon o konna la me kalo kletani kele temeni na sa uka la koloshili yakubali buyani kosebesa ukon bora kan ka fo ko femi nyana mini fem briki chama uyo ode ye kasobon o konna la mi ni mamunu mekenema ulube ala filika do kasobon konna la nabita bi kasobon yere ale konna la sa ore la sa uye segasagalu nika ulu buluda segasagalu buluda lu konna la sa colonel Gindo ale na ka chedo udona nika segasagalu yuba halisa o konna la sa utarabwa kan kafo ko femiye uka kasobon konna telebe yoro munna sa atelema yoro nunu ulu kele no ka dorogu nika o do telo konna la foka taka se mi fe manu o alcool o bela jelen kon be kasobon ulu konna la uka segasagali boyani ko fe u yetega dani fe bela jelenka defu kimelu bara ulu damena femiye afarukulo nyanaje kimeli uye adamine ola folo akobito femiye farukulo nyanaje kimelu uye adamine ore la folo femiye sebeni yere kimeli obina keme kalo kile mugani fla nataina ministry meno ni alenya shinime kalanko kunyoma aya yira kafoko e maoma koni isi yira yurugula defu kimeli ola ko ya fateke ima ibitaka iye wale amike ningata ale jabi kuna funda tuguni ko kanki bawri ameta Senegal ka uka jamana o konnala uka fanga sina mato mami be no ni oyo Usman na Songo ni wakati na Usman Songo alebe critique la maw uluka buluka femi Usman Songo kokoro domba wisa uluko ni bora nika uka ni Songo ya ka oyira oni Songo ya yira tosa uni fintikila ka ukon karla nyogona ukarle nyogona wakati minasa akera sawiye nika ma saba ani fintikila ka kileka ulu bone nina amedo okay alaka bara dali no ya uye Mali kuna funi jabaran la jabao kuna funi damadan tumbi ambulu korobi ni ka da ukile yana bela jenen kuloka yana nga kambe da nyogo isa ame haketo nyine ke awfe ka sababu yake kuna funi alete ka sega basigi au ka jabarani sanfe kurantike alekele ndo ka dadigi kana ni wakati na nala sona mani kurantike nogara wakati mina kuna funi abna ale soro dungudo au ka jabarani asanfe tunga lafia ale de onga kuna funi ale jukora madondo bai tunga lafia mi ni akele ndo ka tungarange ulu lafia sojo kula ka fo konye war blakana somoko yenga war du somoko yenga sojo war nika ale dun ka terrain wari du tunga lafia nana ninga o takabo auka ni wakati na terrain me banangoroni ka ulu feno terrain mini abeka ferese wari million nani ani wakeme titre foncier 15/20 na kadi e mami sa ki sino tunga lafia kani terrain kuina o ka no ni fembela jele terrain dabora tunga range ulu kama terrain kalo ibisika asara kalo tan ani fla kona le ero wari keme wolo vlani mugwa ani saba nika o de sara fuka tafaki kala terrain sara la wakati mina ni kala wakati mina terrain alebe kitay ni o ka suru nyekoro kalo tan ani shegin fana dira awma ibi euro war keme saba ni biolonvla ani saba nika obo ni klalo sara la sa terrain papier alebe kitay tunga lafia nana tunga range ulu lafia likama ni mako mako kuna funi wera sabi bele dike anga nega juru sara fe 72 18 42 47 kuna funi jele alebe dima au kambe dona na tawla kuna funi kura ulu keneka